Kalli dɔ b'a ko yaminu lagamusi kalli min b'a kalli ba kun dun jahanama kɔnɔ o de k'i tu k'i kali nkalon kan. Allahu akbar i k'a dɔn Allahu taala ala ye fisamantiya dunge maaw kan walakinna aktarahum masa mɔgɔ tɔ caman bɛ yen o tɛ barika da Allahu taala ye tuma min n'a y'u kisi wa ma takunu Muhamadu e tɛ kɛ fi sha'nin ko la wa ma tatlu i tɛ kalanni kɛ kabini koɲɛ la e ala sa wa ma tatlu e tɛ kalanni kɛ minhu kabini koɲɛ la min qur'ani kabini qur'ani kelen na aw tɛ baara kɛ min amali diɲɛ baara kelen si la illa kunna f'i k'a sɔrɔ anw masa kɛra shuhudan hadariba ye alaykum aw ma iz wagati min tufiduna n'a b'a cugubali kɛ fi baara min na n'i ye baara o baara n'i b'a kɛ anw masa ɲɛ b'i la an b'i kɛrɛfɛ. Allahu akbar wa ma ya'zubu min mithqali dharratin mithqala dharratin ɲɔgɔn tɛ dogo ka bɔ i ma ka dɔɔni ma a tɛ dogo ala la sankolo la a ye dugukolo la wala a tɛ dogo ala la sankolo la fɛn tɛ dogo ala la min ka dɔgɔ ka tɛmɛ mithqala dharratin ɲɔgɔn kan fɛn tɛ dogo ala la min ka bon i k'a sɔrɔ o bɛ kitabu kɔnɔ mubinin kitabu min kɛra bangenibaa ye naamu tiɲɛ don inna awliya allahi i k'a dɔn Allahu taala teriw siran tɛ olu kan olu yɛrɛ ma kɛ yahzanuna n'u bɛ kojugu lahara don awliya Allah i dɔn ka tila tɔ fɔli la fɔlɔ kɛ alladhina n'i ma awliyaullahi dɔn olu de maaw ye maa minnu dara ala la n'u kɛra yattaquna u bɛ siran ala ye sugo ni kɛrɛkɛrɛkalan bɛɛ lajɛlen na olu tɛ taa dulɔ san ka na kɔfɛ k'a bila kɔfɛ k'a di dulɔ minna ma ko k'a feere k'a wari olu t'o kɛ olu tɛ walimuso kunna tiɲɛ ala awliyaullah olu tɛ dɔrɔmɛ ta banki la k'u b'a tɔnɔ fili k'u bɛ tɔnɔ tɔnɔ bɛ d'u ma olu t'o kɛ abada an ma tila fɔlɔ halisa an ka taa awliya ye jɛniw ye awliyaullah ye jɛni ye maa minnu nisɔndiya b'olu ye ɲɛnɛmaya kɔnɔ a duniya min kuntaala ka surun ɲɛta ye jumɛn ye mɔmini bɛ sugo ɲuman minnu kɛ sugo n'i sugola ka ala kira ye n'i sugola ka fɛn fɛn ye ala b'a k'a cogo la ala ka waliw ye n'u ye min ye dɔrɔn o y'o ye e nkalontigɛla kɔni t'a ye o i ye nkalon tigɛ mɔgɔw ye fo ala kira ye siɲɛ kelen ka tigɛ mɔgɔw ye ala kira ye siɲɛ fila san saba mana kɛ dafa la o y'a sɔrɔ a ye fɛn dɔ bil'i la min b'i ja wuli i t'a fɔ mɔgɔ ye bilen ko n ye ala kira ye ka sɔrɔ i m'a ye n'i y'o kɛ dɔrɔn siɲɛ saba siɲɛ sabanan mana dafa dɔrɔn sani i ka naaninan tigɛ a b'a sɔrɔ a ye fɛn dɔ bil'i la o bɛ bɛn nka foyi t'o la o bɛ bɛn a bɛ bɛn i k'o fɔ foyi t'o la. N'i ka dugukolo b'i bolo ni masakɛw wulila da i ka dugukolo kan u b'a fɔ k'i ka dugukolo gosi la hasbunallahu wa ni'mal wakilu i b'a sɛbɛn siɲɛ 556 n'i y'o kɛ i b'o don dugukolo la o masakɛ sira bɛ taa k'o dugukolo in to i ye. N'i ye dɔw fɛ yen dugukolo a b'i bolo i sigara u bɛna bɔ si la i bɛ babɛlɛ 450 ɲini i b'a kɛlɛ a kelen kelen bɛɛ la siɲɛ kelen kelen ni 450 dafara i bɛ taa don yɔrɔ la n'i tɔgɔ ye ala ka yɔrɔ in t'i taya la o bɛ t'i taya la fo ka taa se alikiyama don ma fo ni denw y'a feere fo n'i yɛrɛ y'a feere ayiwa awliyaw ye jeni sa jamu waliyin min alwala'i arabukan na fɔcogo fila b'a la ni walawu don Wa huwa al-izzu, o ye bonya ye, wa nasiru, ani dɛmɛ. Summu bidhalika, u y'u wele ko maabaw ni maa dɛmɛnenw, li'annahum, bari ala teri ninnu, humul mansuruna billah, n'i ye yɔrɔ o yɔrɔ n'i k'i wulu nɔfɛ, ala b'u dɛmɛ. Almazuzuna bihi, n'i y'u yɔrɔ bonya b'u kan ni ala ye. La yatba'una fi shay'in, foyi nata t'u yɔrɔ, siwa al-qurbi minhu, f'a mana kɛ ka madon ala kelen pe la. Wa waliyu arabukan na fa'ilu, imma bimaana fa'il, ay mutawalli khidmata rabbihi. A fɔlɔ fɔlɔ, waliyu, maa min bisira a ma ka baara la, a ma ka baara a y'o daminɛ, a bɛ k'o kɛ bikulli ma amkanahu, fɛn o fɛn n'o n'a o b'a ka se kɔnɔ, a ye ala ka baara kɛ n'o bɛɛ ye. A fɔlɔfɔlɔ ye min ye, a y'a kɛ n'a ni ye. A filanan, a y'a kɛ n'a farikolo ye. A sabanan, a y'a kɛ n'a ka diɲɛ ye. O ye nin ye kelen ye, o ye fa'ilu ye. Aw bi maana maf'ul, maf'ul n'a kɛra o ye, tawalla Allahu ikramahu, ala bisira maa min bonya la, wa atayahu, ala bisira mɔgɔ min ka sɔnni fɛnw na. O tuma n'a kɛra o ye, wa nafahatihi, a n'a ka hɛrɛ sɔrɔtaw la, falam yakilhu li shay'in siwa, ala ma sɔn k'a ka ko to maa si bolo fo ale ala yɛrɛ kelen. Bahaytu, komi yɔrɔ min tawalla al-khidma, ale bisira a bɛ baara kɛ ala ye, tawallahu Allahu, ala yɛrɛ fana bisira bi ni'ma, n'a ka nɛɛma ye, wa nafa, n'a ka hɛrɛ ye. Wa huwa sirru qawlihi, nin ye ala ka kɔrɔfɔ kɔrɔ de ye, gundo min b'a la n'a na n'i ye hadithul qudsi kɔnɔ, a ko ya duniya, ya e diɲɛ, man khadamani, maa min mana baara kɛ ne ala ye, fakhdimihi, i wɔrɔ i ka baara k'o ye. Fahaytu, yɔrɔ min sara ma'ana alwaliyi almunhamiku fi ta'ati Allah, ni wali kɔrɔ de na kɛ maa min kɛlen bɛ k'i kuntunu ala bato dɔrɔn na, alladhi masami ufidati alayhi lanwaru, n'u ye nɔɔrɔ bɔ a kan ka o masa min yɔrɔ i ko so dɔrɔn ma, walasa ani gunu cira ma. Bari a nana hadisa la, ala kira ala ko man taqarraba minni shibran, ni maa min y'i turun k'i ma don ne ala la ni sibiriɲɛ kelen ye, taqarrabtu minhu zira'an, n bɛ ma don i la ni nɔgɔya kelen ye. Wa man taqarraba minni zira'an, ni min maa min y'i ma don na ni nɔgɔya kelen ye, taqarrabtu minhu ba'an, n b'i ma don o tigi la ni kɔfanya kelen ye. I y'a faamuya? Wa man atani, ni maa min nana ne ala sɛgɛrɛ, yamshi, bɛ ka taama, ataytuhu harwala, ne bɛ n'i sɛgɛrɛ n bolibagatɔ. Wa alamatul wali, waliyu taamasiyɛn ye min ye, komi a nana hadisa la, o ye ala kira ɲininka ko waliyu taamasiyɛn ye jumɛn ye? Ala kira ko n'i b'a fɛ ka waliyu taamasiyɛn dɔn, humul ladina idha ru'u zukira Allah, ni maaw ɲɛ dar'u kan dɔrɔn, o hakili bɛ jigin ala kɔ. Ni maa ɲɛ dar'u kan dɔrɔn, u bɛ jigin ala kɔ. A k'o de ye waliyu ye. O sababu ye jumɛn ye? Zuhuru anwari al-ma'rifa, ala dɔn nɔɔrɔ de bɛna bange, alkainati fi qulubi, min bɛ dusukun na, nɔɔrɔ bɛna bange ala zawahirihim, banakɔla kan. Wa dhalika sirru qawlihi ta'ala, ala ye min fɔ an ye inna fatahna kɔnɔ, a ko simahum fi wujuhihim min athari sujudi, o ka taamasiyɛn ye jumɛn? A b'u ɲɛda la sujudu nɔ. N'a fɔra sujudu nɔ, k'i ten fin tɛ dɛ, n'i bɛ sujudu kɛ dɔrɔn, nɔ aa ten fin tɛ, nɔɔrɔ de bɛ bange i kan. Sɛsogo nɔɔrɔ t'o ye, safinɛ nɔɔrɔ tɛ, safinɛ nɔɔrɔ tɛ, produit nɔɔrɔ tɛ. Abubakar Nasab min ko, a ko awliya Allah, n'i m'a dɔn ko n'a fɔra ko ala teriw, humul ladina, olu de maaw ye, tawalla Allahu hidayatahu, ala bisira ka maa min kɔnɔ, wa tawallaw al-qiyama, olu fana wulila k'i jɔ bi haqqil abudiyya, jɔ ni jɔnya ka hakɛ ye, lillahi Allahu ta'ala ye, wa da'wati, olu bɛ mɔgɔw wele ka taa ala ma. Wal waliyu, waliyu min al-wala'i, n'a tɛ wala'u la, o ye al-qurbu ye, o ye surunya ye ani dɛmɛ. Fa waliyullah, ala ka wali, huwa alladhi, o de maa ye, yataqarrabu ila Allah, maa min b'i madon ala la, bikulli ma aftarada Allahu alayhi, ala ye fɛn min bɛ faridiya kan, a bɛ madon ala la n'o kɛli ye, wa yakunu mushtaghilan billah, I mana ye yɔrɔ la sɔgɔlalen bɛ ni Alahu taala ye mustaghriq alqalbi fi nuri ma'rifati jalalillah Ala ka galankɛya nɔrɔ dɔnniya nɔrɔ a dusukun tununnen b'o kɔrɔ sanga ni wagati bɛɛ fa in ra'a n'i y'a ye a bɛ ka filɛli kɛ Allah ra'a dalaila qudratillah Ala ka sebagaya dalilu a bɛ k'o de ye wa in sami'a n'i y'a tulo kɛtɔ ye ka fɛn fɛn lamɛn sami'a ayatillah Ala ka kuranɛ aya a b'o de lamɛn wa in nataka n'i y'a kumatɔ ye nataka bi sana ala Allah a bɛ ka kuma ni Ala taala tanu de ye wa in taharraka n'a y'a lamaga taharraka bi lamaga fi ta'atillah Ala bato de la wa in ijtahada n'i y'a jijatɔ ye ijtahada a b'i jija fima baara la yuqarribuhu ila Allah baara min b'a madon Ala la la yaftar an dhikrillah a tɛ fara a tɛ fara ka bɔ Ala tɔgɔ fɔli la abada wala yara bi qalbihi ghayra Allah a dusukun kɔni tɛ foyi ye n'Ala taala tana tɛ a ko fa hadhihi nin min filɛ sifatu awliya illa nin de ala ala mankutu ala ala teriw mankutu ye wa idha kana al-abdu kadhalika ni jɔn bɛ nin cogo la kana Allah waliyahu ala bɛ k'i dɛmɛbaga ye wa nasirahu a bɛ k'i ka kotigi ye wa mu'ina a bɛ k'i dɛmɛbaga ye a ko Allahu waliyyu alladhina amanu ala de ye maaw dɛmɛbaga ye maa minnu n'u limaniyara nin na o y'a minɛ ka bɔ ibn malik al-ash'ari o y'a minɛ ka bɔ o ma a ko ko don la ale bɛ ala kira kɛrɛfɛ a ko kira y'i kan d'u ma ko inna lillahi ibadan a ko jɔn dɔw bɛ ala fɛ laysu bi anbiya nabi ɲumanw tɛ wala shuhada seedu su tɛ yaghbituhum al-anbiya nabi ɲumanw bɛ nata u la wa shuhada seedu su bɛ nata u la bi qurbihim o surunya kosɔn wa maqadihim an'u sigiyɔrɔ kosɔn min Allah ala la yawm al-qiyamati al-qiyama don qala ko wa fi nahiyati al-qawmi o don o yɔrɔ la arabiyun dugulamɔgɔ dɔ tun bɛ yen dugulamɔgɔ dɔ tun bɛ kɛnɛ kan nin don in fajasa o nana wuli k'i ɲɔngirima ala rukubatayhi a kunberekuru fila kan warama biyadayhi a y'a bolo fila fili ka na da alakira wolo kan thumma qala ko alakira ma hadithina ya rasulallah anhu alakira o kibaruya fɔ an ye qala alakira ko man hu ko jɔnni don qala alakira ko ka nin kɛlen ka nin fɔ arabukɛ dugulamɔgɔ in kɛlen ka nin fɔ ko fara'aytu fi wajhi rasulillahi al-bushra ale ye nisɔndiya don alakira ɲɛda la a ko a k'u ma hum ibadun a ko jɔn don min ibadillah kabini ala ka jɔnw na min buldani shatta u bɔra dugu caman na dugu minnu tɛ kelen ye lam yakun arhamun bainahum sinji t'u ni ɲɔgɔn cɛ yatawasaluna biha n'u bɛ ɲɔgɔn tuguɲɔgɔnya n'o ye wala duniya diɲɛ t'u ni ɲɔgɔn cɛ yatabadaluna biha n'u b'o di ɲɔgɔn ma yatahabuna bi ruhillah u bɛ ɲɔgɔn kanu n'ala yɛrɛ ka kanu ye yaj'alu Allahu wujuhahum nura ala b'u ɲɛda kɛ nɔɔrɔ ye wa yaj'al lahum manabira min baro d'u ma min lu'lu'atin ka lulu kisɛ kelen na o da rahman rahmanu masa ɲɛkun tilenna na yafza'u nasu maa tɔw bɛ jɔrɔ wala yafza'una olu tɛ jɔrɔ wa yakhafu nasu maa tɔw bɛ siran wala yakhafuna olu tɛ siran o y'a minɛ ka bɔ Seydina Umar bin Khattabi ma Seydina Umar ko ko ala kira ko ala ma kisi n'o ji d'a ma a ko inna min ibadillahi unasan ko ala ka jɔnw ko maa dɔw b'u la han ma hum bi anbiya nabi ɲumanw tɛ wala shuhada seedu su tɛ yaghbituhum al-anbiya nabi ɲumanw bɛ nata u la o seedu su bɛ nata u la alqiyama don u sigiyɔrɔ kosɔn ala kira kɛrɛfɛ sahabaw ko a kira ma k'o ye jɛniw ye an b'a fɛ i k'o fɔ an ye a ko qawmu o ye maaw ye tahabu minnu ye ɲɔgɔn kanu bi ruhillah n'ala ka kanu ye ala ghayri arham ma ɲɔgɔn kanu sinji kan bainahum n'o b'u cɛ wala amwalu ma ɲɔgɔn kanu nafolo kan yata'atunaha n'u b'o di ɲɔgɔn ma ko wallahi n ye n kali ala la inna wujuhahum olu ɲɛda la nuru o ye nɔɔrɔ ye wa innahum olu yɛrɛ la ala nuru sigilen nɔɔrɔ de kan la yakhafuna u tɛ siran idha khafa an-nasu tuma ni maaw siranna wala yahzanuna u tɛ fujunu idha hazana an-nasu tuma ni maaw fujununa a ko a ye kuranɛ aya in kalan sa a ko ala inna awliya allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun sadaqa Allahu al-azim ala b'an bɛnna sahaba ma Allahu akbar an ka taa lahumul bushra segin ka taa ta ye nisɔndiya b'u ye fil hayati ɲɛnamaya kɔnɔ duniya min kuntaala ka surun ani lahara don nisɔndiya b'u ye bɔn nin nisɔndiya nin sugu in de sa ala kira ko ko zahabati nubuwa walam yabqa illa al-mubashiratu a ko nabiɲumanya taara foyi ma to fo nisɔndiyafɛnw sahabaw yɛrɛ ko nisɔndiyafɛnw ye jumɛn ye a ko ruya asaliha yaraha rajulu aw tura lahu o de ye sugo ɲuman ye cɛ ka sugo k'a ye walima maa ka sugo k'a ye i ye maa sugora k'i ye yecogo dɔ n'a nana f'i ye Y'a dɔn sogo dɔw bɛ yen, an b'o kɔni fɔ bɛɛ ye, i k'o dɔn. N'i ye silamɛ jɔnjɔn kɔni ye, n'i sigiyɔrɔ ye san o san k'i bɛ ɲaamɛ kan, ɲaamɛ bɛ ka taa n'i ye kɔrɔn fɛ, o y'i ka makan taa ye, o tɛ wuli fiyewu. Allahu akbar. An ka taa. La tabdila, la tabdila, mafalenbaga tɛ bi kalimatillah, Alahu taala ka kumakanw ye. Zalika, n filɛ ka nisɔndiya min f'i ye, o tigitigi alifawuzu, o de ye niyɔrɔ sɔrɔ ye, niyɔrɔ sɔrɔ min ka bon. Ya Muhammadu, man kafiru bɛ kuma min f'i ye k'i tɛ kira ye, o kan'i fujunu. I ka dɔn bonya bɛɛ lajɛlen lillahi, bonya bɛɛ ye Ala de ta ye, jamiya, a bɛɛ lajɛlen. E karamɔgɔkɛ min bɛ wajuli kɛ, o b'a fɔ ko morikɛni, o kan'i fujudu, bonya ye Ala ta ye. Min kun ye morikɛni n'a bana n'a tɛ se ka da f'a ka denmuso bila ka na e de wele ko cɛ, n tɛ jo la han, i tɛna lajɛ kɛ n ye, i tɛna n salo. I y'a faamuya? O wasara bonya a ka kuma in tɛ, o bɛ mun tiɲɛ ye o tuma? Nin fɔ kun i ka sabali dɔrɔn. Nin fɔra Ala kɛra k'a ka sabali, a bɛ fɔ aw fana ye, aw minnu ye wajulikɛlaw, a ka sabali. N'a fɔra i ye dɔrɔn, i bɛ sabali. Bonya bɛɛ ye Ala de ta ye. I ka dɔn Ala asami, ale de ye jɔn ka kuma mɛnbaga ye, dɔnni masa don n'u ka baaraw ye. Naamu, tiɲɛ don. Inna maa bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye. Maa minnu bɛ sankolo 7 kɔnɔ, maa bɛɛ ye Ala ta ye. Maa min bɛ dugumakolo 7 kɔnɔ, maaw tɛ ka fɛn nɔ minɛ yad'una, bɛ ka jo minnu wele n'a bɛ kɛ ni Alahu taala, tɛ ka foyi nɔ minɛ. Suraka, u y'olu wele k'o kɛ jɛɲɔgɔn ye, u tɛ ka foyi nɔ minɛ illa zanna, f'a mana kɛ bisigiya ye. I ka wa inhum, ne y'a kɛ inna, a bɛ fara wɛrɛ bɛ d'a ma. Ne y'a kɛ nin ye nafu ye. Wa in, olu ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa yakhrusuna, k'u bɛ ka nkalon de ka da Alahu taala la. Ala allazi, Ala de ye masa ye, Ala ye su kɛ aw ye mun kosɔn a ka se ka sabati su kɔnɔ, a ye tile k'aw ye yeelenbɔbagaw y'aw ye. An ka dɔn kabako caman bɛ fi zalika, su dibiya ni tile ka yeelenbɔ la, kabako b'a la maaw ye. Yasma'una, maa minnu bɛ ne waajuli mɛ ni minɛni ka mɛnni ye, ma yahudiyaw ni nasaraw ko Ala ye minɛni kɛ, wala tan ko Ala ye den minɛ. Saniya bɛ Alahu taala ka bɔ den ma. Ala alghaniyu, ale de kɛlen bɛ ka bɔ bɛɛ lajɛlen ma. Maa de mago bɛ den na, maa min mago bɛ adamaden na. Fɛn bɛɛ lajɛlen ye Ala ta ye. Sama, fɛn bɛ sankolo 7 la, fɛn ye Ala ta ye. Fɛn bɛ dugumakolo 7 la. In indakum min sultan, dalilu kelen ma kɛ n'o bɛ aw yɔrɔ ni nin kuma in ye. Ni in fana ye nafi kelen de ye, n ye sɛbɛn ani ni a bɛɛ ye kelen ye. Ni bihada, ni nin kuma in ye, taquluna ma, yala aw bɛ fɛn fɔ wa ka da Alahu taala la? La ta'lamuna, tɛ fɛn min dɔn. Adamaden de mago bɛ den na, i mago bɛ dɛmɛbaga la. N'i ye fanga sɔrɔ, f'i ka mɔgɔ de sɔrɔ min dɛmɛ k'a da. Ni wari b'i bolo, f'i ka den de sɔrɔ walima i ka mɔgɔ sɔrɔ min dɛmɛ. N'i y'a dalen to, n'e taara k'a to, mɔgɔw bɛna ta ka tɛmɛ n'a ye. Bon, adamaden, adamaden, an b'a f'i ye, i ye maanin kelen de fana ye. I ka i ka hakili to i yɛrɛ la, i ye maanin kelen de ye dɛ. Maanin kelen n'o y'i minɛ sisan, a banna. La hawla wala sɔrɔ. N bɛ tɛmɛ, an tɛmɛna Marwan Kasimu ka da la. N ko Ala ni minɛ don dɔw ko wɔrɔba ye sinsangari, o y'a minɛ ka taa n'a ye k'a mana na faga, foyi ma bɔ a la. Ka filidaw minɛ ka taa ko n'o wulila ko diɲɛ wuli taa faga, foyi ma bɔ a la. K'Amadu minɛ ka taa n'a ye ko nin kɔni tubabu bɛ yen fɛn tɛ ko k'a faga, foyi ma bɔ a la. Adamaden, adamaden tɔgɔ ye ko maanin kelen, kana yaada kosɛbɛ. Allahu akbar. Ya Muhammadu ye k'a fɔ, i k'a dɔn maa minnu bɛ nkalon tigɛ k'a da Ala la ko den bɛ Ala fɛ, olu tɛ kisi abada. Damu de b'u ye duniya, diɲɛ kuntaala surunin kɔnɔ. Ni diɲɛ kuntaala surunin damu banna, u seginyɔrɔ ilayina, o bɛna anw ma saya kɔfɛ. O tɛmɛnen kɔ, ko an bɛn'u lanɛnɛ lazaba la, ashadida, laza min ka gɛlɛn. fɛn ni fɛn ye o kɛra yakfuruna bɛ kafiriyali min kɛ ya Muhammadu ka kalan min kɛ alayhim mankaw kan naba nuhin nabilayi nuhu kibaruya kali u ye wagati min ni nabilayi nuhu ko a ka mɔgɔw ma ya qawmi ya n ka mɔgɔw maqami ni ne sigili kɛra n'o de bonyanen bɛ aw ma ani n b'a wajuli min kɛ n'o de bonyanen bɛ aw ma n'ala ka kabako ye n'o de bonyanen bɛ aw ma fatawakkaltu ne ye n wakali sɛmɛ alallahi Allah taala kelen bɛɛ kan fa ajmi'u amrakum aw ka ko bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a n'a jɛɲɔgɔn bolo a y'a ka ko bɛɛ fara ɲɔgɔn dabali o dabali n'a bɛ a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ a k'a fara ɲɔgɔn kan o tɛmɛnen kɔ amrukum a bɛna ko min ɲɛna a kana kɛ ghummatan ko dogolen ye a b'aw bolo da a y'a kɛ kɛnɛkanko ye o tɛmɛnen kɔ aw ka tɛmɛ ilayya ka na ne nuhu ma a kana ɲɛnafilɛ fiyewu ne mago si t'aw la nin de kɛra o ye ala yɛrɛ de f'u ye aa ne b'aw cɛ n bɛ wajibi o gannen b'aw la aa ne sigi aw cɛ n'o gannen b'aw la n'a b'a fɛ ka ko min kɛ n yɛrɛ bɛ sira don aw kɔrɔ fɛn fɛn ka d'a ye a y'a bɛɛ fara ɲɔgɔn kan a k'a bɛɛ kɛ baara jugu a k'a bɛɛ ŋaniya siri n'aw bɛnna ka tɛmɛ a ka wuli ka na n sɛgɛrɛ n mago si t'aw la ala kira kun bɛ taa n tɛ siran maa ɲɛ o ni kira bɔ tuma sera ka taa alikaba da la a bɛ bɔ ka na a bɛ bɔ alikaba da la a bɛna a ka seli kɛ a bɛ don a guwanen bɛ kafiri la maa tɛ se ka fɛn k'a la ɔ sabu ko don k'an ka bɔ a ko k'o ma fɔ n ye fɔlɔ ni jama ka bɔ o ma fɔ n ye n'o don fɔra an bɛ bɔ ee sɛnɛ mori ko ko nin ye jitɔya de ye cɛ cɛ ko cɛ k'i i dogo i ni dogo fɛn to i cɛ ɲɔgɔn ye a diyara o bɔra don a ma diya la hawla wala quwwata illa billah o Seydina Abubakar bugɔ fo ka ɲɛda kɛ komi a sɔn ka nun ni da fɛn bɛɛ kɛ ka ɲɛda bɛɛ funu masa a kirinna u taara n'a ye ka ji k'a kan a basigilen b'a kunna kiri y'a bila yɔrɔ min a da fɔlɔ fɛn min na a ko Muhamadu bɛ min Rasulullah ba ko ko mun na n tɛ Muhamadu n t'i dɔn Muhamadu bɛ min n'i k'i bɔ a ko ni ma Muhamadu dɔn n tɛ da n bɛ bɔ yɔrɔ boli mɔgɔ bila ka na taa fɔ ala kira ye Allahu akbar an ka taa n'a y'a kɔ den ka bɔ ne ka waajuli minɛni ma wa ma sa'altukum ne nuhu ma aw deli sara la n'a b'o diya in ajriya ne sara ma kɛ dɔwɛrɛ ye illa ala Allah f'a bɛ Alahu taala kelen pe de kan o ye ne yamaru an akuna ni ma ne ka kɛ minal muslimina silamɛw dɔ ye Nabila Nuhu ka mɔgɔw y'a nkalontigɛ ya fanajaynahu o kɛla anw masa ye Nabila Nuhu kisi an ye maaw kisi maa minnu farala a kan an y'u kisi baji kurun kɔnɔ anw masa ye Nabila Nuhu ni maa kisilen ninnu de kɛ kalayifa nɔrɔbilaw ye dugukolo kan an ye maa tɔman bɛɛ lajɛlen to ji rɔ maa minnu ye nkalontigɛli kɛ ayatina n'an ka kuranɛ aya an y'u to tufana ji rɔ ya Muhamadu ka filɛli kɛ cogo min kana aqibatul munzarina babalimaw ka ko laban kɛra min a ma kɛ dɔwɛrɛ fo halakili Nabila Musa ninnu tɛmɛnen kɔ rusulan an nana kira caman ci ninnu tɛmɛnen kɔ ila qawmihim ka t'u ka maaw ma an ye Nabila Ibrahima ci an ye Hudu ci an ye Salihu ci kira ninnu nan'u ka mantonw ma bil bayyinati ni dalilu jɛlenw ye Manton ninnu ma kɛ liyuminu mun kosɔn ka limaniya fɛn sababu kosɔn u ye nkalontigɛli kɛ ni fɛn min ye min qablu sani kira kiraw cili ye natba'u anw masa bɛ danɔrɔli kɛ ala qulubil mu'tadina maa yadanci bɛ dusukun da la nin cogo in de na nin kira ninnu tɛmɛnen kɔ an nana nabila Musa ci har Ibrahim ni Hudu ni Salihu tɛmɛnen kɔ ani Haruna an y'olu ci ka taa Firawuna ma ani Firawuna ka jamakɔrɔ talen an y'u ci n'an ka kabako kɔnɔntɔnw ye Firawuna y'u yɛrɛ kuncɛ bonya wa kanu u kɛra qawman maaw ye maa minnu kɛra filankafow ye. Fana min ni tiɲɛ nana Firawuna ma ka bɔ anw masa yɔrɔ, Firawuna ko: i k'a dɔn nin fɛn nalen min filɛ, lasihirun, nin de ye kɔrɔtɛ ye, mubinun, min bangenen bɛ. Nabilayi Musa y'i kanto o yɔrɔ la sa: atakuluna, yala aw b'a fɔ wa tiɲɛ ma, lamma, tumana min ni tiɲɛ in nana, aw b'a fɔ o ma lasihirun, nin de ye kɔrɔtɛ ye wa? Ne kelen kɔni jɛya ma, kɔrɔtɛtigiw tɛ kisi alikiyama don fiyewu. Alu, Firawuna ko: yala e Musa nana anw ma litalifitana, min ko se k'an yɛlɛma ka bɔ jo batoli ma, an y'an fa fɔlɔw sɔrɔ alayhi, jo bato min kunna, n'o kɛra dugukolo bonya na kɛ lakuma aw fila ta ye Misira dugukolo kan. Anw ma kɛ bimuminina, limaniyalibagaw ye aw mɔgɔ fila bolo ni Haruna bolo. Firawuna ko: ituni, aw kana ne ma, bikulli sahirin, ni kɔrɔdonna kelen kelen bɛɛ lajɛlen ye min ka kɔrɔdɔn dan tɛmɛnen bɛ. Mana min ni kɔrɔdonnaw nalen, Nabila Musa ko u ma: aw ka fɛn fili, antum, aw mulkuna, aw ye fɛn min filibaga ye. Mana min n'u y'u ka jurukisɛw n'u ka berew fili, Nabila Musa ko: ma fɛn min n'aw nalen filɛ n'o ye asihiru, nin de ye kɔrɔtɛ ye sa, k'a dɔn Alahu Taala sayubtiluhu, Alahu Taala bɛna wajibi don a bɛna kɔrɔtɛ in tiɲɛ. K'a dɔn Alahu Taala la yuslihu amal al-mufsidin, tiɲɛnikɛlaw ka baara la to ɲa. Haqa, Ala b'a fɛ ka tiɲɛ sabati n'a ka layidu talen ye, hali ni kafiriw y'o kɔn bɛ kɛ. Maa si ma sɔn li Musa, Musa bolo, illa durriyatun, ko n'a kɛra jamani ye min kabini Firawuna ka mɔgɔw la. O kɛra ka da siran kan min Firawuna, Firawuna ɲɛ an'u ka jama kɔrɔtalen ye, o kan'u jarabi ka b'u ka diinɛ ma. I k'a dɔn Firawuna a kɛra yɛrɛ kuncɛ bonyabaga ye dugukolo kan. I k'a dɔn Firawuna ale kɛra dantɛmɛbagaw dɔ ye, bari a ye a ma da masaya ma, a ye Ala ya yɛrɛ wele. Nabilayi Musa ka mɔgɔw ma: y'an ka mɔgɔw, n'aw kɛra n'aw limaniyalen bɛ ni Alahu Taala ye, fatawakkalu, aw ka wakali sɛmɛ ale Ala kelen bɛɛ kan, n'aw kɛra musulimi silamɛw ye. Musa ka mɔgɔw ko: wakkalna, anw y'an wakali sɛmɛ ala ya Alahu Taala kan, ale de ye anw ma ye. Rabbana, ya anw ma, la tajalna, e kana anw kɛ jarabina ye maw lil qawmi, maw ye azalimina, minnu kɛra ye tɔnuguba ye. Wanajjina, Ala ye k'an kisi n'i ka hinɛ ye aw mɔgɔw tɔɔrɔ ma, maa minnu kɛra kafiriw ye. Anw masa ye wahayi kɛ ka taa Musa ma a n'a balimakɛ ma, ne k'u ma: an tabawwa, aw fila ka labɛnni kɛ, liqawmikuma, a ka maaw ye a ka duguba kɔnɔ, buyutan, a ye sow labɛn, buyutan ko a ka sow kɛ qiblata, kɔrɔn ye. Ala ko in bɛɛ lajɛlen n'a fɛn fɛn nana fɔlɔ, a bɛɛ bɛ la bɛɛ ka bato kɛyɔrɔ bɛ daminɛ zawiya de la. Allahu akbar. Kosɛbɛ yan Mali kɔnɔ, zawiyaw de fɔlɔ jɔra. Ni maa min nana ni n'i ka diinɛ nana, i bɛna dugu min na kafiri fiw don, a tɛ kun i la k'a fɔ k'i bɛ misiri jɔ. Dɔw k'u ka so d'i ma, n'o ye so de ye, so koorilen, i bɛ seli yen. Ni maa min nana i nɔfɛ, i to ka o ladi, ni minnu sɔnna, a b'a ka seli kɛ yen. A b'a ka seli kɛ yen fo ka taa to dugu kana bonya. Ni silamɛw cayara, o minnu bɛ dugu in nɔfɛ dugulendenw na, i b'a sɔrɔ yɛrɛwolo dɔw b'o la minnu bɛ se ko la, o bɛna don la anw ka bato kɛ bato kɛyɔrɔ tɛ kɛ fɛn dogolen ye, jusɔnnaw ta bɛ yen, n b'a to an ta tɛ ban. A yɛrɛ bɛ yɔrɔ dɔ yɛrɛ kɔrɔ, nin ye ne fa ka soforo ye, a ye nin kɛ misiri ye, a bɛ kɛ misiri ye. O b'a sɔrɔ sa kɔrɔtɛtigiw y'i labɛn, ni maa ma donna an b'i ku caro. Ee, a y'a sɔrɔ min bɛ nin bolo ka e ka kɔrɔtɛ kunbɛn, e t'o dɔn. Adamaden bɛ fɛn fɛn dilan, adamaden dɔ bɛ se k'a kunbɛn wa. Adamaden dɔ bɛ fɛn fɛn tiɲɛ, dɔ bɛ se k'a dilan. Allahu akbar. Aw ka seli jɔ. Wa bashiril mu'minina, e ka mu'minu nisɔndiya ni alijinɛ ye. Nabilayi Musa ko, a ko ya ma, i k'a dɔn e Ala yɛrɛ tigitigi de don. E de ye Firawuna sɔn a n'a ka jama kɔrɔtalen, e de y'u sɔn masiri caman na, e de y'u sɔn nafolo caman na ɲɛnamaya kɔnɔ a duniya min kun don ala ka surun. Ya anw ma, i ye o kɛ mun kosɔn? O ka se ka maaw lafili ka bɔ i ka sira la. Kosɛbɛ kɛ. I mana wari ye mɔgɔ lafili, ko wari de dira a ma, jɛni y'a d'a ma. Bɛɛ ka sirili kɛ o dusukun da la, u kana limaniya hatta yarawul azaba, fo ɲɛ da ka da lazaba kan. N bɛ maa dimi. Nabilayi Musa ye nin bɛɛ fɔ, patɔrɔn ye nin bɛɛ mɛn. Ɛ, ni cɛ fɔra, han han, o tɛ furu sɔgɔlen ye dɛ. A sɔrɔ a y'a sɔrɔ Musa bɛ ka dugawu kɛ, a Haruna bɛ amina fɔ. Ala ko cogo di? Masaw taala ko kad ujibat da'watukuma. Haruna ani kɔrɔkɛ Musa ani dɔgɔkɛ Musa, a ye dugawu min kɛ, n y'a ka dugawu jaabi. Ni min ɲinɛ aw fɛ, aw fila ka tilen a cɛra kɛra bin kan, a ye tila a kan. Wala tattabi'ani, aw fila kana nɔminɛni kɛ sabila alladhina, maaw ta sira la, la ya'lamuna, maa minnu tɛ ko dɔn. N y'a ka dugawu jaabi. San 40 de kɛra o kɔfɛ ka sɔrɔ fɛn min jaabira, a ma na fɔlɔ. San 40, Nabila Musa. Allahu akbar. Anw masa na ba tigɛ bi bani Israël, ni bani Israɛlakaw ye. Atba'ahum Firawuna, Firawuna y'u nɔ don, a n'a ka kɛlɛbolo, u y'u nɔ don tɔɲɔni kosɔn ani juguya kosɔn. Hal iza tuma min ni jirɔ toli nana kun Firawuna la, Firawuna y'i kanto o rɔ jirɔ, amantu, ne limaniyara ka bɔ ko ɲɛ, la ilaha, maa si ma kɛ illa. A tora dɔ in dɔrɔn de, a k'o fɔ. Seyidina Jibiri ko Ala kira ma ko tuma min na ko la amantu annahu la ilaha, a ko cɛw, ni ye n teriya to yen ka n bolo fa bɔgɔ bahari kalisum bɔgɔfin na, n y'a digi a da, han, a kana se ka fɔ illa Allah. A ko n'a ko Allahu kama k'a banna f'an ye, a y'a sɛgɛnni kɛ fɛn kɛ fɛn na, a bɛɛ kun bannen y'o ye. Patɔrɔn kun bɛ hinɛ a la. Ayi ayi ayi, Ala ye wuli min kɛ yɛrɛ la, Ala kun yafa ye. Ayi, Ala ye wuli min kɛ yɛrɛ la, Ala kun fana yafa ye wa. La ilaha illallah. Ah, la ilaha, la ilaha illallah. Anw tɛ fara la bilen. Allahu dɔrɔn de y'a jɛ. A ko kɛ ko n'i ye n bolo fatɔ ye bɔgɔ la ka digi a da. Ɛ, kisatigi dɔw ko k'a ye misi 7 dɔ bɔgɔ de digi a. K'a ye misi 7 dɔ bɔgɔ de digi a da. Allahu akbar. Maa si ma kɛ illa alladhi, fa mana kɛ masa min bani Israila, bani Israilakaw limaniyara bihi, ni min ye, min y'a jɛ, Allahu dɔrɔn de y'a jɛ. Wa ana, ni Firawuna, minal muslimina, ne kɛra silamɛw dɔ ye. Ala o yɔrɔ bɛɛ, masa y'i kanto a ma ko sisan don wa, i bɛ sɔn ba tɛ Ala ko ta ka kɔn bi ɲɛ, e kun kɛra minal mufsidina, tiɲɛnibagaw dɔ ye. Bi don in nunajjika, an bɛn'i kisi n'i farikolo ye k'i bɔ ji rɔ i su musa, i ka kɛ ayatan, ni kabako ye maaw ye, alibaka maa minnu bɛna fɔ i kɔ, u k'a dɔn ni maa maa ye Ala y'a wele n ye min k'e la, minnu ɲɔgɔn k'o la. Ɛɛ, Seyidina Jibiri nana Firawuna ma don dɔ la, a b'a ka so, a y'i yɛrɛ kɛ kiri kiri maa dɔ ye, kiri bɛ maa min kunna, a y'i yɛrɛ kɛ o sawura ye. A nana, a ko dalaminɛw ma ko k'a fɔ masakɛ ye ko kiritigi dɔ nalen bɛ ɲininkali la. O yɔrɔ bɛɛ, o fɔra min kɛ, a ko k'a fɔ a ye k'a ka don. A ko masakɛ, ne nana i ɲininka e bolo, i bɛ mun fɔ jɔnkɛ la, jɔnkɛ min a lamɔna a matigikɛ ka nafolo cɛrɔ, a lamɔna a matigikɛ ka nɛɛma cɛrɔ, min bɛ nafolo caman sɔrɔ la, n'a ye hɛrɛ sɔrɔ, a ye matigikɛ ka nɛɛma, a y'o fitiri waleya, matigikɛ ka hakɛ min b'a kunna, n'o ye matigiya ye ani jɔnya ye, a y'i ka jɔnya la, a ko k'a yɛrɛ yɛrɛ ye matigikɛ ye. Ko e ye mun fɔ o la? O yɔrɔ bɛɛ, a ko bila ka suma tɛ nin na, k'u ka papiye ta ka d'a ma. A y'a sɛbɛn ko Abul Abasi, n b'a fɔ aw ye, min ye Walidu ye, min ye Masahabu den ye, jɔnkɛ min mana muruti a matigikɛ ma, jɔnkɛ min mana a matigikɛ nɛɛma kafiriya, a kan ka tunu baji de rɔ. A y'o siɲɛ k'a minɛ k'a bila bɔrɛ kɔnɔ ka taa tunu ji rɔ. Ale y'o siɲɛ, o siɲɛ yɔrɔ min, Seyidina Jibiri y'o bila a kun, u taara n'o ye. O ye nin bɛɛ kɛ tuma min, a tɛ Jibiri dɔn, ale t'a ye, o a tɛ ci ale ma, a bɛ ci Musa de ma. Tuma min ni a bɛna to ji rɔ sa, Jibiri nana a ma don ni sawuraya min na, a y'i yɛrɛ k'o sawuraya k'i yɛrɛ yira a la, a ye Firawuna ci a kɔli ma. A bɛ ɲininka, a ye dakuruɲɛ kelen kɛ ji rɔ tuma, ɔ a kun bɔra sani a ka jigin, a y'a cɛ. Ayiwa, ko nin ye sɛbɛnni jumɛn ye? I yɛrɛ t'a kalan. A ko i ye sɛbɛn min sɛbɛn, i ye kunnafoni min di, i ye fatuwa min di, i ka fatuwa filɛ ka boli i yɛrɛ kan. O tuma e yɛrɛ de, e ye dako k'i ka kan ka to k'i faga ji rɔ, Ala hinɛ ne la, e ye Ala ye wele, a hinɛ n'o bɛɛ la, ka nɛɛma bɛɛ d'i ma, k'i kɛnɛya, ka denw d'i ma, ka musow d'i ma, fanga y'i ta ye, cogo cogo ka di i ye, i bɛ adamaden mara ten, o m'i bɔ f'i nana Ala ye wele. O tuma jigin n'a tɔ ye ji rɔ. Uu, a y'a jigin ji rɔ. Allahu akbar! I k'a dɔn caman bɛ minan naasi, kabini makankaw la, lagafiluna, olu kɛra ɲinɛbaga ye, an ayatina, ka bɔ anw masa ka kabakow ma. Wallahi, anw masa ye Banisiralakaw jigin nka waasiditin, maa b'i teri jigin yɔrɔ ma, an y'o jigi ye, an y'o garisɛgɛ mina tayyibati, halalaw la. O ma ɲɔgɔn sɔrɔ diinɛ la, hatta ja'ahumul ilmu, fɔ dɔnni nalen k'u ma. I k'a di i ma yaqdi, ale de bɛ kiiri tigɛ yahudiyaw ni ɲɔgɔn cɛ alikiyama don, alikiyama don na, fima, fɛn na, kanu, kɛra o bɛ ɲɔgɔn sɔsɔ fi, fɛn min na, kabini diinɛ koɲɛ la. Ya Muhamadu, ne kɛra fi shakkin, n'a sɔrɔ i bɛ siga la kabini fɛn na, anzalna, anw masa ye kisa min jigin ka t'i ma Kuranɛ kɔnɔ, n'i sigalen b'a la, fasali lezina, ka maaw ɲininka, yaqra'una kitaba, maa minnu bɛ Tawureta ni Linjila kɛlɛ, k'olu ɲininka ka kɔ i ɲɛ, olu b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛ don. Ala kira ko n tɛ siga, n tɛ ɲininkali kɛ, n ma siga, n tɛ siga, n tɛ ɲininkali kɛ. Laqad jaaka alhaqu, baati tiɲɛ nan'i ma, min rabbika, ka bɔ i ma yɔrɔ. E Muhamadu, kana kɛ minal mumtarina, sigabagaw dɔ ye. E kana kɛ minal ladina, maaw dɔ ye, maa minnu ye nkalon tigɛli kɛ, ayatillahi, n'Ala ka Kuranɛ aya ye. N'o kɛra, i na kɛ minal khasirina, maa ta tiɲɛnenw dɔ ye. I k'a dɔn maa minnu i ma ka kumakan wajibiyara maa minnu kan, la yuminuna, olu kɔni tɛ limaniya. Kullu ayatin, hali n'i ye kabako bɛɛ lajɛlen na ci ka na d'u ma, tɛ limaniya f'u ɲɛ da ka f'u ɲɛ ka taa da lasaba kan n bɛ maa dimi. Falawla, falawla kadiyatun, a mana kɛ dugu ni dugu kun kɛra sa, a mana se dugu min n'o o limaniyara ka kɔ lasaba jiginni a kan, imanuha, a ka limaniya b'a nafa o tuma. Fo mana kɛ Nabilayi Yunusa ka mɔgɔ dɔrɔn ye, olu ta, olu ma limaniya fo lasaba nalen kɔ. Dugu o dugu n'i limaniyara ka sɔrɔ lasaba nalen ye, a b'i nafa. Nka dugu min ta lasaba nana nalen kɔ, fa bɛ ɲini ka jigin u kan tuma min, n'u limaniya ni lasaba taara u kan ka b'u kan, o kɛra Yunusa ka mɔgɔw dɔrɔn ye. Ala ko cogo di tuma na min maa min n'olu limaniya lasaba ye ko tuma la kashafna anw masa ye wulili kɛ ka bɔ olu ma azabal khizi malo ka lazaba la an y'o ta ka bɔ da la ɲɛnamaya kɔrɔ min ye diɲɛ ɲɛnamaya kuntagala surunin ye an y'o daamu ilahinin ka taa tubanin cɛnin ma n'a kun ye i ma ja maa bɛɛ lajɛlen tun bɛ limaniya fil ardi maa min bɛ dugukolo kan bɛɛ lajɛlen a bɛɛ lajɛlen yala e de don tukirihu na e de bɛ maaw jagoya ka don diinɛ la hatta yakunu fo bɛɛ ka taa kɛ muminina muminu ye ko la a man kan ni ye i ka limaniya illa bi idinillahi fo n'a kɛra ni ala ka jɛ ye ala bɛ lasaba bila ala ladzina maaw kan la yaqiluna maa minnu tɛ hakili sɔrɔ ya Muhammad a fɔ makan kafiriw ye aw ka filɛli kɛ fɛn kelen pe min n'o bɛ sankolo wolonwula la ani dugumakolo wolonwula la kabini kabako la min b'an ka tilebanciya jira wa ma tughni al-ayatu kow tɛ nafa ɲa bagabalikanw tɛ nafa ɲa an qawmin ka bɔ maaw ma la yu'minuna maa minnu tɛ limaniya hal yantazirun yala nkalontigɛbagaw bɛ ka mun makɔnɔ illa misla ayyami alladhina fo n'a kɛra maaw ka tile ɲɔgɔnnɔ ye maa minnu kɔnna min qablihim ka k'u ɲɛ ya Muhamadu k'a fɔ aw k'a sigi k'o don makɔnɔ ne yɛrɛ fɛnɛ ka fara aw kan minal muntazirina ne ye makɔnɔnibagaw dɔ ye nin bɛɛ tɛmɛnen kɔ anw masa b'an ka kiraw kisi an bɛ maaw kisi maa minnu limaniyara an b'olu kisi ka bɔ lasaba ma kazalika nin cogo in de la nunajjil mu'minina muminu an b'olu kisi hakan o kɛra wajibi ye alayina an kan ya Muhamadu k'a fɔ ya aw makankaw n'aw kɛra n'aw bɛ siga la kabini ne Muhamadu ka diinɛ in na ne tɛ fɛn bato tad'u ta'buduna aw bɛ ka jo minnu bato n'a ma kɛ ni Alahu taala ye nka sa abudullah ne bɛ Ala de bato ala min yatawaffakum min bɛ aw ni minɛ o ye ne Muhamadu yamaru an akuna ni ma ne ka kɛ muminu dɔ ye wa an aqimu y'a fɔ de dɛmɛ ko e ka tilen sini kɛ wajhaka i ɲɛda la lidini ka taa diinɛ ma hanifa min kɛra miiri hanafiya diinɛ ye e kana kɛ minal mushrikina filankafow dɔ ye wala tad'u ma e kana fɛn wele n'a ma kɛ ni ala ye fɛn min se k'i nafa fɛn min se n'a se k'i tɔɔrɔ n'i sɔnna k'o kɛ i k'a dɔn e o tuma mina zalimina na kɛ yɛrɛ kuntɔɲɔnibagaw dɔ ye wa in yamsaska Allah n'ala y'i masali ɲɔgɔnya ni tɔɔrɔ ye fantanya ni bana n'a y'o ɲɔgɔnna da i kan wilibaga tɛ lahu o la illa huwa fana kɛra ale Alahu taala kelen bɛ yen n'ala y'i laɲini khairin ni hɛrɛ k'a b'o s'i ma laseginnibaga tɛ lifadli ala ka fisamantiya la ala bɛ maa sɔrɔ ɲɔgɔnya bihi n'a ka hɛrɛ ye maa min mana a ja min ibadihi kabini a ka jɔnw na ala al-ghafuru ale ye yafa masa ye hinɛ masa don lan yusibana nin y'a filanan ye wa in yamsaska Allah Allahu akbar ya Muhammad k'a fɔ ya aw mɔgɔw baati tiɲɛ nana aw ma ka bɔ aw ma yɔrɔ o de kosɔn mɔgɔ min ni maa min ye kanan sira sɔrɔ i nana i ka kanan sira sɔrɔ nafa bɛɛ i nafsi yɛrɛkun de ye maa min n'i filila yadillu i nana ka fili tɔɔrɔ bɛɛ alayha i yɛrɛkun de kan ni Muhammadu ma kɛ biwakilin wakili ye alaykum ka bila aw kunna ko n b'aw jagoya ni bisan ye e ka tugu fɛn nɔfɛ o bɛ fɛn min wahayiya ka t'i ma e ka sabali hatta yahkum Allah ko ala ka n'a ka kiiri tigɛ ala khayrul hakimina ale kiiritigɛbaga bɛɛ lajɛlen na sɔn hɛrɛma ye ni nabilayi hudu ko bɔ sura ye makiyatun ma n ka dɔ fɔ n'a kɛra aqimi salata aya kelen yanni fala alaka ta'a tariku aya kelen ani ulaika yu'minuna bihi aya kelen a bɛɛ lajɛlen aya 102 walima aya 123 an ye kalan daminɛ ni Alahu taala tɔgɔ barikama ye diɲɛ nɛɛma lɔbɔlen tigi Alahu taala ye arahimi lahara hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi don alif lam re ye Allahu alam bi muradihi bi dhalika kuranɛ in ye kitabu ye uhkimat ayatuhu ye kuranɛ min aya u y'a kiiri bɛn o tɛmɛnen kɔ u na kuranɛ in walawala ni kiiriw ni kisaw ni waajulikanw ye min hakimin a bɔra kodɔn masa de yɔrɔ kabirin masa min ye dugulen ye bɛɛ fɛ aa dugulen dɔ ye dɛ awɔ sɔrɔ i kelen dalen yan fɛ ani bɔra ka ci munumunu kɛnɛ kan ka na i ye min kɛ ala b'a a ɲɛ b'i la a b'a kalama kosɛbɛ yɔrɔ ne m'i ye kosɛbɛ nka ne y'i bɔtɔ kɔni ye i taara dan yɔrɔ ne t'o dɔn ala i dan yɔrɔ bɛ ala yɔrɔ Allahu akbar alla ta'budu aw kana fosi bato illallah fo n'a kɛra Allahu ta'ala kelen pe ye i k'a dɔn ne Muhamadu bashiru nadhiru ne ye bagabagalibaga ye aw ye ka bɔ ala yɔrɔ wa bashiru ne nisɔndiyabaga ye ni baraji ye n'aw sɔnna ka limaniya wa an istaghfiru a fɔra ne ye ko ne k'a fɔ aw ye aw silamɛ ka yafa ɲini kɛ aw ma fɛ o tɛmɛnen kɔ aw ka tuubi ka taa Allahu ta'ala ma n'o kɛra ala bɛna aw daamu ka taa an daamuni na hasana daamuni min n'o cɛ ka ɲi silamɛkɛ kɔni sanga ni wagati i bɛ nɛɛma minɛ dɔ de bɛ fara kan fo tɛ bɔ a la silamɛkɛ i bɛ nɛɛma minɛ don o don dɔ bɛ fara kan fo tɛ bɔ a la fo n'i ye ala kuta n'i ye ala kuta dɔrɔn garisɛgɛ bɛ tigɛ o b'a o b'a o b'a tigɛ o t'a bɔ yen fiyewu dɛ a b'i bagabagali fɔlɔ n'i bagabagali la n'i seginni kɔ n'a daminɛna ni dɔ ni kura nana i tɛ se tun ka ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ mɔgɔ n'ala ye nɛɛma d'i ma ala ka bato kan dɔrɔn a t'a minɛ fiyewu fo ni fɛn kɛ min bɛ kale d'a ɲɛ Allahu akbar ila ajalin ka taa tijali ma min kɛra tɔgɔ fɛn n'o ye saya waati ye wa yuti kulla bi fadli fisamantiya dunge kelen kelen bɛɛ bɛ bɛɛ sɔn lahara i ka fisamantiya la i ka sara dafalen na n'a y'a kɔdi n'a ma sɔn ka limaniya fa inniya ne muhamadu ne sirannen bɛ aw ma azaba yawmin don ka lazaba ɲɛ don min ye donba ye n'o alikiyama don ye aw seginyɔrɔ ila Allah ka taa Allahu ta'ala de ma ala kadiru ala ye se masa ye ala kulli shay'in ɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan naam tiɲɛ don innahu i k'a dɔn kafiru sudurun u b'u kɔdisi kuru liyastakhfu mun kosɔn u tɛ se k'i yɛrɛ dogo minnu Allahu ta'ala la naam tiɲɛ don ina wagati min aw Abudulayi Keyita u bɛ fini biri aw kun na tuma min k'a b'a yɛrɛ dogo ala la ya'lamu ma ala bɛ fɛn dɔn yusirruna a bɛ ka fɛn min dogo wa ma a bɛ fɛn dɔn yu'linuna a bɛ fɛn min a bɛ fɛn min bange i k'a dɔn Alahu taala alimu ala ye dɔnni masa ye bizati sudur ni kɔdisi dungew ye dɔw ka saamɛya sɔrɔla ko k'u tɛ fini bɔ yɔrɔ la k'u ka s'u muso ma ko n'o kɛra ko malikaw b'olu ye ko ala b'u ye ko o i ka o tawhidi gɛlɛn dabila i ka bɔ an ɲɛ i ka o tawhidi gɛlɛn o dabila i ka bɔ an ɲɛ Allahu akbar a ma wuli bagan na ila bagan bɛ dugukolo kan n'i bɛ taama walima n'i b'i fufu i disi kan walima n'i b'i pan i kaman na illa ala Allahi rizquha i ka so i garisɛgɛ bɛ Alahu taala de kan bagan o bagan bɛ dugukolo kan i sabati yɔrɔ ala b'a dɔn i kalifa yɔrɔ ala b'o dɔn nin kelen kelen bɛɛ fi kitabin bɛɛ bɛ kitabu kɔnɔ kitabu minnu bangenen bɛ ala ale de ye masa ye ale de ye sankolo wolonwula da a ye dugumakolo wolonwula da nin ye tile wɔɔrɔ kɔnɔ sani ka dugukolo da ala ka larisi kun kɛra alalima o tun bɛ ji kɔrɔ ji tun bɛ fiɲɛ kɔrɔ fiɲɛ bɛ ala ka sebagaya kɔrɔ ji bɛ larisi tun bɛ ji kɔrɔ ji bɛ fiɲɛ kɔrɔ fiɲɛ o bɛ ala ka sebagaya kɔrɔ Allahu akbar ala ye nin fɔ aw ye mun kosɔn a k'aw jarabi ayyukum aw sɔ kelen min min cɛ ka ɲi amalan baara ni i nana diɲɛ la yala i bɛ ɲuman kɛ wa i bɛ juguman de kɛ ya Muhammad a bɛna kɛ n'i kun y'a fɔ u ye k'a fɔ aw kafiru mab'usuna aw ye kununfɛnw ye saya tɛmɛnen kɔ la yaqulunna alladhina maaw bɛna f'i ye kafaru maa minnu kafiriyara ko ko nin kuranɛ ma kɛ dɔwɛrɛ ye ko kɔrɔtɛ don mubinu min bangenen bɛ Wallahi a mana kɛ n'anw masa ye lahazaba yaakaro ka bɔ kafiriw ma ka taa wagati ma maa dudati wagati min kɛra jatefɛn ye la yaquluna u bɛna fɔ maa yahbisu mun ye lazaba in bali ka na de naamu tiɲɛ don don min yatihim ni lazaba in bɛn'u ma lazaba ma kɛ masurufan yɛlɛmafɛn ye ka b'u ma fɛn jiginna bihim ni kafiriw ye kɛra yastahzi'un bɛ yɛlɛbɔnna kɛ ni fɛn min ye n'o ye lazaba ye a mana kɛ n'anw masa ye adamaden kafiri la nɛnɛ ka bɔ an yɔrɔ hinɛ la o tɛmɛnen kɔ n'a nana hinɛ in bɔsi a bolo i y'a sɔrɔ a kɛra maa jigilatigɛlen ye a kɛra fitiriwale jugu ye ala ma ala ye hɛrɛ d'i ma a tilara ka n'a minɛ ni silamɛ don o bɛ barika da ala ye o b'a fɔ ko ne ye ko dɔ de kɛ ala ye don ka tuubi kafiri bɛ fili ala ma de Allahu akbar a mana kɛ n'anw masa ye adamaden kafiri la nɛnɛ nɛɛmaw la n'o nana n'o nɛɛma nana ma gɛlɛyaw tɛmɛnen kɔ gɛlɛma ninnu kɛlen kɔ k'a sɔrɔ la yaqulanna a b'a fɔ dhaba sayyi'atu ko ne ka jugumanw taara ka bɔ ne ma i ka i b'a sɔrɔ ale sa lafarahun nisɔndiyabaga don fakhurun wasobaganci don mɔgɔw la ko n'a kɛra maaw ye sabaru maa minnu mana se ka sabali tɔɔrɔ kan u na baara kɛ a salihat baara ɲumanw na nɛɛma min dɔrɔn o ye baara ɲuman k'u la olu jamakulu lahum maghfiratun yafa b'olu ye sara b'olu ye sara min ka bon n'o ye alijinɛ ala maa dira n'anw ma a bɛ se ka bɛn e ya muhamadu e ye tobaga ye b'a da ma fɛn dɔ la i t'o lase mɔgɔw ma u ye fɛn min wahiya ka di ilayka ka se i ma sadiruka i ko disi kurunnen bɛ bihi n'o o laseli ye maaw kan'a fɔ lawla unzila kanzun n'a y'a sɔrɔ n'u kun ye nafolo kɛsu jigin alakira kan walima ni malika kun nalen bɛ a nɔfɛ n'o b'a tiɲɛtigiya innama ye muhamadu nazirun ye bagabalikɛla de ye foyi t'i ka ciya laseli kɔ Allahu taala wakilu ala de wakili ye diɲɛ fɛn kelen kelen bɛɛ lajɛlen kan o kuma bila yakuluna yala man kafiriw b'a fɔ ko ala kira ye kuranɛ tigɛ a yɛrɛ kunfɛ a f'u ye aw ka na bi ashiri suwari ni suran tan ye min ye kuranɛ sura ɲɔgɔn ye minnu kɛra tigɛfɛn ye aw kunfɛ komi aw bɛɛ ye arabu ye ni ne y'a tigɛ n kunfɛ ni ne ye arabu ye aw yɛrɛ k'a ɲɔgɔn tigɛ aw kunfɛ aw ka maa bɛɛ wele u kana aw dɛmɛ istata'tum n'a fanga sera ka fɛn fɛn wele n'a ma kɛ ni Alahu taala ye n'aw kɛra sadiqina tiɲɛtigiw ye ya Muhamadu n'u ma sɔn ka jaabili kɛ aw ye fa in lam yastajibu a ye jo minnu wele k'olu ka n'aw dɛmɛ n'olu ma sɔn ka jaabili kɛ aw ye fa'lamu aw k'a dɔn unzila annama kitabu min jiginnen filɛ kuranɛ jiginnen n'Ala ka dɔnniya de ye ni fa in lam yastajibu lakum ani dɔ in in lam yastajibu laka yɔrɔ dɔ in kuranɛ sharti kalan na n'i b'a kalan yan nɔ nunu in tɛ sɛbɛn dɔ in na nunu bɛ sɛbɛn nin ta o ye o ye jo minnu bɛ wele n'olu ma laminɛni kɛ lakum aw kafiriw ye dɔ in ta suratul qasas ta fa in lam yastajibu laka ya muhammadu n'u ma sɔn ka laminɛni k'i ye wala to nunu minɛ o la dɔ in nunu dun o la Allahu akbar wa an ko i ka ko bɛɛ lajɛlen n'a sababu maa si ma kɛ illa huwa f'a mana kɛ Allahu taala kelen pe ye yala antum wala antum yala aw muslimu aw kɛra yɛrɛ kundibaga ye Ala ma wa o de kosɔn mɔgɔ min n'i kɛra n'i bɛ ka ɲɛnamaya de laɲini min ye diɲɛ ɲɛnamaya la kuntaala surunin ye ani diɲɛ masiri i taara hiji kɛ i taa kun ye diɲɛ dɔrɔn ye i taara hiji kɛ i ko ala ne ma na lahara ɲini koyi ne nana diɲɛ dɔrɔn de ɲini o fana bɛ kɛ ko fa mina nasi man yaqulu rabbana atina wa ma lahu fil akhirati min khalaqin bɛɛ dɔrɔn ala sɔn nin yɔrɔ to ye diɲɛ nin yɔrɔ to ye lahara wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Aa, olu de sa niyɔrɔ b'olu de ye. Maa maa n'i ka baara kɛra diɲɛ dɔrɔn de kosɔn ani diɲɛ masiri, wafi a ma u ka ba o tigilama u ka baara sara, an b'o dafa ka d'u ma diɲɛ rɔ. Ni komi u bɛ saraka minnu bɔ ani u bɛ siniɲɛsugu min kɛ, an b'o d'u ma diɲɛ in kɔrɔ yan. An bɛ garisɛgɛ fɔ n'u ye kosɛbɛ ka dawula d'u ma, sinji b'u tɔgɔ fɔ. Wahum, olu fiha, diɲɛ in kɔnɔ yan, la yubkhasuna, u t'u nagasi foyi den kelen na. Maa minnu ka baara mana kɛ diɲɛ kosɔn, olu de ye maaw ye. Laysa, foyi tɛ, lahum, maa minnu ye lahara don, illa naaru, fo n'a kɛra jahanama tasuma ye. Fɛn bɛɛ lajɛlen baraji siɲɛna. I ye baara min kɛ fiha, a bɛ baraji siɲɛna lahara. Maa fɛn kɛra tiɲɛ fɛn ye, olu kɛra yamaluna, fɛn min baara. Yala mɔgɔ min ni maa min kɛra a bɛ dalilu jɛlen kan ka bɔ a ma yɔrɔ, n'o ye alakira Muhamadu ye sallallahu alaihi wa sallam, wa yatluhu shahidun, ni seereya nan'o nɔminɛ ka bɔ ala yɔrɔ, wa min qablihi, ka ko kuranɛ in jiginni ye, nabila Musa kitabu kɔnna ɲɛ, o kɛra ɲɛbila ye, o kɛra hinɛ ye. Yala maa min b'o cogo la, ni maa ka kan maa min t'o cogo la wa, i b'a k'u tɛ kelen ye. Ulaika, olu jamakulu, olu de bɛ limaniya ee ni kuranɛ ye. Ayiwa, aw mɔgɔ pirifa fila jɔlen ɲɔgɔn da fɛ, e k'i ta fɔ. Ah ouais, e b'u jɔ fɛ parce que e ye bandit de ye. A b'a jɔ fɛ dɛ, a nana ni wari ye. Tilefɛmɔgɔw yan nɔ, a ye 3500 min di, 600, 600 di ka na. Hakili sigi sa, i kɔrɔkɛ bɛ k'a fɔ k'i ka hakili sigi. N'i kɔrɔkɛ Abulayi bɛ k'a fɔ i ye, Abulayi Keyita, i k'i hakili sigi. I y'a faamuya? Jibiri nana ni 1600 ye fɔlɔ, 3600 ye. Sisan naani kɛmɛ ye ka fara a kan, fo 3700. A ka da la ko nin kɔni kelen sera. Ayi, Alahu akbar! O de kosɔn mɔgɔ min n'i kafiriyara ni Alahu taala ye, ni kuranɛ ye, kabini ja kafiri jamakulu la, ni maa min kafiriyara ni kuranɛ ye, jahanama tasuma maw'idu, o tigilamaa ka bagabagali yɔrɔ ye. Fala taku, ya Muhamadu, kana kɛ fi miriyatin, siga la kuranɛ in na. I k'a dɔn kuranɛ alihaqu, de ye tiɲɛ ye, min rabbika, ka bɔ i ma yɔrɔ. Parce que mɔgɔ sɔrɔ caman bɛ yen, la yu'minuna, o tɛ limaniya. Jɛni don n'o tigilamaa ka tɔɲɔni tɛmɛnen bɛ ka tɛmɛ maa kan, maa min ye nkalon tigɛ ka da Alahu taala la, olu jamakulu, u bolo maa minnu bɛna nkalon tigɛ ka da Ala la, u b'olu jira ala rabbihim, u ma la alikiyama don. Yashhadu, seerew b'a fɔ, n'o ye malikaw ni kiraw ye, seerew ni malik kiraw b'a fɔ k'i ka i k'a dɔn ninnu minnu filɛ, alladhina, ninnu de ye maaw ye, kazabu, maa minnu ye nkalon tigɛ ka d'u ma la. Naamu, tiɲɛ don. La'anatullah, Ala ka danga, ala zalimina, o bɛ yɛrɛ tɔɲɔnibagaw ma, n'o ye filankafow ye. Yɛrɛ tɔɲɔnibagaw ni m'olu dɔw de ye maaw ye, yasudduna, maa minnu bɛ maaw bali ka bɔ Alahu taala ka diinɛ sira donni fɛ, maa minnu bɛ Ala ka sira ɲini iwajan, k'o kɛ siraba jɛngɛnen ye, olu bil akhirati, ni lahara don ye, olu tigitigi kafirun, le kɛra kafirun ye. Olu jamakulu, lam yakunu, olu ma kɛ mu'jizina, n'u bɛ se ka taa ka Ala da dugukolo kan. Wa ma kana min awliya, a ma wuli dɛmɛbaga la n'o kɛra olu bolo, min dunillahi, n'a ma kɛ ni Alahu taala ye. U bɛ lazaba jidi lahum, o kafiriw ye. Ma kanu, olu ma kɛ yastati'una, n'u fanga bɛ se wajuli mɛnni, tiɲɛ mɛnni ma. Olu ma kɛ yubsiruna, n'u bɛ tiɲɛ ye. Olu jamakulu, olu de ye maaw ye, khasiru anfusahum, maa minnu y'u yɛrɛ kun bɔnɛ, fɛn bɛɛ lajɛlen turuna ka bɔ olu ma. O kɛra yaftaruna, bɛ nkalon de ka da Alahu taala la. Naamu, tiɲɛ don. I k'a dɔn olu lahara don, olu tigitigi lakhsaruna, de maa ta tiɲɛniw ye, Ala ma n'a sera ka bɔ ta tiɲɛ ma. I k'a dɔn maa minnu limaniyara. N'u ye baara kɛ baara ɲumanw na, n'u y'u mafaguya ila rabbihim ka taa u mama, u dara la k'u ye ala bato min kɛ ko ala bɛna minɛ, olu jamakulu ashabul jannati, olu de ye alijinɛ dungew ye. Olu tigi tigi ala kawni, olu duminen don alijinɛ kɔnɔ. Ala maa dira n'anw ma. Mina ntalen da ye jamakulu fila, jamakulu fila misali a ntalen, kafiri jama ni silamɛ jama, kalama a bɛ komi fiɲɛ dɔ kɛ wala asammi ani tulo gerenkɛ, olu ye jamakulu kelen ye, ani ɲɛma wasami ani maa min bɛ mɛnni kɛ, olu ye jamakulu kelen ye. Ni ye fiɲɛ o tulo geren don, ni ye o ɲɛ bɛ ko la, o ye mɛnni kɛ, o ye mumunu misali ye. Hali yastawiyani, ne b'aw ɲininka, yala ni maa fila bɛ kɛ damakɛɲɛ wa? Masala ntalen na, yala aw silamɛw se k'aw miiri ka waajuli minɛ de wa? Walayi, anw masa ye nabilayi nun ci ka taa ka mɔgɔw ma. An ye kiraw daminɛ sa, an ye kiraw daminɛ sa ka taa ka mɔgɔw ma. Ani a ka ala nabilayi Musa, nabilayi nu nalen, a k'u ma ko a ka dɔn ne nu, ne ye bagabagali kira ye aw ye, mubinu, min kɛ bagabagali bangenen bɛ. Aw kana fosi bato illallah, fa mana kɛ Alahu taala kelen bɛ ye. Ne nu akhafu, ne bɛ siran, aleikum, aw ma, don ka lazaba ɲɛ, alimin, bɛ maa dimi. Nabilayi nu nalen, jamakɔrɔ talen ko, jamakɔrɔ talen minnu kafiriyara kabini nu ka maaw la, anw ma e ye dɔwɛrɛ, anw ɲɛ tɛ la. Kalili dɔ b'a ko yaminu lagamusi, kalili min b'a kalilibaga kun tunu jahanama kɔnɔ, o de k'i tu k'i kali nkalon kan. Allahu akbar. I ka dɔn Alahu taala ala ye fisamantiya dunge maaw kan, walakinna aktarahum, masa mɔgɔ tɔ caman bɛ yen, o tɛ barika da Alahu taala ye tuma min n'a y'u kisi. Wa ma takunu, Muhamadu, e tɛ kɛ fi sha'nin, ko la, wa ma tatlu, i tɛ kalanni kɛ kabini koɲɛ la. E ala sa, wa ma tatlu, e tɛ kalanni kɛ minhu, kabini koɲɛ la, min qur'ani, kabini qur'ani kelen na. Aw tɛ baara kɛ min amali, diɲɛ baara kelen si la, illa kunna, f'i k'a sɔrɔ anw masa kɛra shuhudan, hadariba ye, aleikum, aw ma, izi, wagati min, tufiduna, n'a b'a cugubali kɛ, fi, baara min na. N'i ye baara o baara n'i b'a kɛ, anw masa ɲɛ b'i la, an b'i kɛrɛfɛ. Allahu akbar. Wa ma ya'zubu min mithqali dharratin, mithqala dharratin ɲɔgɔn tɛ dogo ka bɔ i ma ka dɔɔni ma, a tɛ dogo ala la sankolo la, a ye dugukolo la, wala a tɛ dogo ala la sankolo la. Fɛn tɛ dogo ala la min ka dɔgɔ ka tɛmɛ mithqala dharratin ɲɔgɔn kan. Fɛn tɛ dogo ala la min ka bon, i k'a dɔrɔn bɛ kitabu kɔnɔ, o bɛ ɲini kitabu min kɛra bangenibaa ye. Naamu, tiɲɛ don. Inna awliya allahi, i k'a dɔn Alahu taala teriw, siran tɛ olu kan, olu yɛrɛ ma kɛ.